Ami awfu ka aw ko nyumando aw munu sigira ka an kono ka beni wati numa ama yira wala ka fo bi kari anya nyoko soro kenen kan tuguni wati mina nega kanya wulo fla aw nye sanga wulo fla soro o kan kaba ambe awfu ka ko nyumando ka yira wala ka fo menye anana aw ka kenen kan tuguni kenen min be no ye doloye amena utako wala sa ka se ka lasilike aw ye aw munu be na kadi aw ye sanga wati dolo kibaro ka se ka umme aw ka se ka famille ke dolo tasraw la o bara be dabo aw ye karamo arna fane fe nye kariyo kari wala sa amunu be aw ka so dolo e femenye aw ka se ka nyedonen ke ka nyeshi ama wala la bita ni ansikili o kene kan tuguni ka bongolo bugula ka se kuma so kone ya on karamo arna fane anyi nyoko soro ka irola ka fo ambe antani ka sisa directi la ni ala sonama aw garsiga mana ke minye bi kuma kono dolo sira fe aw bina umme ka se ka aw nimisi wasa tugumina nga yani anga du nyingalu kono falo karamo arna fane ambe ali bismillah ni bismillah lu temena ambe soro ka nyingalu tengu ala bari bi nyingalu na faka bon kosobe odi kama amba fu awi akaw kulo nyingale jo bari obuna kuna fune chama soro wa obuna kala soro kala mimbe ni hali awi rabseka mawarbu anyona filula wala ambe karamo arna fane bismillah ka soga temeni babuye karamo arna fane assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Anya nyongo soro kuma sokono ka foli di limano mayani angati mani ngalui. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslim. Sanogo anye alla me baga bela jelefu. Mama nu sigila ka lamenike. Anyu bela jelefu. Radio nyema ni radio komau. Katasi karo ka fo wa almateru ni almatrisiuma. Amu bela jelefu ani technicien. Sanogo foli fledi. Ewa foli jara ani lame babela jelenye foli lamne kramo arna fane ka bongulu bugula kasiya aywa hakilla nyingal menu me ambulo olu koni amina utengu kramo arna fane la anga nyingal folo so madena ude amma feka do masasulu mana ye mundi fo horoscope do lokola amma feka o nyero so madena. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslim. Salim. Sanogo anye lame maga bela jelefo. Ma nu sigila ka name. Radio ni fiye sirafe. Anyu bela jelefo ku wale nyumando. Ni Allah Ta'ala ka jen. Ikaro ka fo Masa Sulumana. Aywa apmana kosebe. Aywa ikaro ka fo dolo ko kunga o bajira ka fo ja dolo sanogo aywa adomaga tunga cha krengere na ikaro ka fo nyinama hukumu kononana kabi damene maula o bajira na ka fo dolo e fembele bay ola ni nyingalike ola dabena do ola bi ko lakali iye Masa Sulumana e femi fo dolo ko kunga aywa o tasira mi yelingo lakali iye ya sai bisi ka fam ya soro nga soni o che Allah Ta'ala e fe jume fo awa dolo ko kunga ameno dota kerengere na anga babu be min no fe bi dolo kononana ameno korana ayata ko dima ninga soro kaddo anga wala nda kononana o Allah Ta'ala ba fo Qur'ane kono walakad ja'alna fi sama'i burujan wa zayyanaha linazirina ale Allah Ta'ala e buruju dolo gla kabakolo kono ninga keka kabakolo masiri fleba unyekoro o dongola ayini fo ikaro ka fo awa trengerna Qur'ana aya dola na be fama ko suratul hijra ayatani worona katabla tani shikinala sanowo obajira ka fo de awa ko dolo ko e nyai babu de be burju dolo de nofe Masa Sulumana ay min do ala anaye min fo ala anaye min ge ala yeni fam ya ande mana ngun fede abe dolo kitabu do de kono yani no o dolo kitabu o to de ko hikmatu Sulemaniya o dongola ibasoro o kono gregerna a seben fura nye muga ani woro akuna foni bidamina o yoro indela ne Allah Ta'ala ka jin ola kuma de be o yoro inabi sanogo ko lakali ya sai be siga fam ya soro aywa Masa Sulumana no e Suleiman bun Dauda no e anga nabi nyuma temene
sanogo apmana dolo kan tiɲɛ a ko ale masa Solomana tile la a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa adamaden jinɛ pangamana ani fɛwɔndisiga ani jɔkɛlɛw o bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka mara de kɔnɔ kosɛbɛ awa Alahu Taala de y'o kɛ tiɲɛ masa Solomana ye o ye ko belebeleba ye kosɛbɛ o la kɛrɛnkɛrɛnna jinɛw tun b'a bolo nka jinɛ minnu tun b'a bolo tiɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ jinɛ ninnu tun bɛ ale labato fan bɛɛ lajɛlen fɛ kosɛbɛ n'o ye dugukolo kan jinɛw ye don dɔ la a sigilen tora a ye i k'a dɔn k'a fɔ awa jinɛ bonda cɛ 12 wele n'o ye ifiritu ye ifiritu bonda kosɛbɛ o ye jinɛ bonda dɔ ye sanogo a bɛ fɔ o ma ko ifiritu ni i bɛ an ka jamana kan walima n'i bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ siya bɛɛ lajɛlen n'a ka bonda don i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔbɔrɔw bɛ yen dɔgɔnɔw bɛ yen numuw bɛ yen fulaw bɛ yen bamananw bɛ yen marakaw bɛ yen jinɛ bonda dɔ bɛ yen ko ifiritu donc la olu ka siya de o ye a ye ifiritu a ye o cɛ 12 wele ifiritu bonda la n'o ye olu ka siya ye a nana o cɛ 12 a nana olu sigi olu ɲininka a ko aw bɛ mun dɔn i k'a dɔn k'a fɔ dugukolo sanfɛ Alahu Taala ka kabakow la sani dugu cɛ a bɛ mun dɔn i k'a dɔn k'a fɔ kabakolo kɔnɔ Alahu Taala ka daniw na sani dugu cɛ ayiwa ifiritu bonda cɛ 12 ko a ko tiɲɛna olu bɛ dolo dɔw dɔn kabakolo kɔnɔ dolo ninnu a bɛ f'u ma nanzarakan na ko horoscope dolow nka an k'u ma kuranɛ kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko buruju dolow i n'a fɔ Alahu Taala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ wasama izatil buruj ale Alahu Taala ye buruju dolow ci kabakolo kɔnɔ suratul buruju aya fɔlɔ ayiwa a bɛ tila k'i kanto ayiwa tabarakal lezi ja'ala fi sama'i buruj ale Alahu Taala ye buruju dolow fana ci kabakolo kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ awa suratu awa furukanu aya 61 sanogo i k'a dɔn k'a fɔ dolo dɔw de don minnu sigilen don kabakolo seleke da 4 ni ɲɔgɔn cɛ olu de bɛ an ka san kalo 12 de di an ma i bɛna ye ni doloden 12 o tilalen don san kalo 12 ni ɲɔgɔn cɛ i mana bange ka kɛɲɛ ni kalo min ye dolo min bɛ baara kɛ o kalo kɔnɔ o doloden ka lahala bɛ cogo min na i ka diɲɛlatigɛ lahala de bɛ taa o bolo kan i kɛra yiri ye n'i bangera ka kɛɲɛ ni o ka waati ye saw walima i kɛra bagan ye i bangela ka kɛɲɛ ni o na wagati ye saw walima i kɛra pangamana ye i bangela ka kɛɲɛ ni o na wagati ye saw walima i kɛra jinɛ yɛrɛ walima i kɛra adamaden i bangela ka kɛɲɛ ni kalo min ye dolo min bɛ baara kɛ o kɔnɔ coyi sanogo o doloden ka lahalaya i ka diɲɛlatigɛ lahala de bɛ taa o kan ifiritu cɛ 12 ko tiɲɛ na a ko Alahu Taala kɛn bɛ ka ule bila ka olu doloden ninnu fana kɔlɔsi dugukolo kɔ kan yan maa minnu bɛ bange ka kɛɲɛ ni olu ye yaasa ka ko dɔ ta ka ɲɛsin olu ma i ye nin faamuya Alahu Taala fana kɛn bɛ ka ule yamaruya o la ya masa Solomana donc la i bɛ bange ka kɛɲɛ ni buruju dolo min ye n'o ye horoscope dolo min ye i bɛ taa sɔrɔ ifiritu dɔ bɛ yen n'o ye jinɛ ifiritu dɔ ye ale b'a la ka e de kɔlɔsi donc la ni e ye ko dɔ ta ka ɲɛsin yɔrɔ dɔ ma u bɛ se ka ko dɔ lase i ma mais olu ka baara bɛn bɛ juguma de ma ni maa min ye i k'a dɔn k'a fɔ adamadenya taasira dɔw sɔsɔ filiboloma walima k'a dabɔ a kama donc la olu de bɛ tɔɔrɔ dɔ lase i ma n'o ye ifiritu cɛ 12 nin ye minnu gɛn bɛ ka buruju dolow la kɔlɔsi dugukolo kɔ kan yan k'a daminɛ bélier la ka taa bila poisson la ayiwa an b'a daminɛ so fɔlɔ la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ bélier tigilamaw ye n'an b'a fɔ ma alhamuli kuranɛ kɔnɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ o ifiritu kɛ o wulila k'i jɔ a ko masa Solomana a ko ne de bɛ i k'a dɔn k'a fɔ bélier tigilamaw la kɔlɔsi dugukolo kɔ kan yanni nɔ n'o ye bélier tigilama ye n'o ye buruju hawuli tigilamaw ye Alahu Taala kɛn bɛ ka n ka baara bɛn o de ma a ko nka n'u ye i k'a dɔn k'a fɔ sɔsɔli de kɛ adamadenya walew la min di bɛɛ donc la Alahu Taala ko n ka tɔɔrɔ mina se u ma n bɛna o lakali a ko i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya hukumu kɔnɔna na a ko ale sigiyɔrɔ bɛnnen don
tasuma dadon yɔrɔw de ma ayi kanu masa Sulumana ko masa Sulumana ne de bɛ karo k'a fɔ belier tigilamaw ka dolo kɔlɔsi ka tila ka belier tigilamaw kɔlɔsi a ko nka n sigiyɔrɔ bɛnnen don tasuma dadon yɔrɔw de ma tasumaw bɛ dadon yɔrɔ min na ka caya a ko ne de bɛ sigi o yɔrɔ in de la o ye n kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye gabugu kɔnɔna bɛ o la ayiwa charbon jeni yɔrɔw bɛ o la i ka dɔn k'a fɔ furuw bɛ o la ka taa se hali buru dilayɔrɔw ma n'o ye furu yɔrɔw ye tasuma kɔni bɛ mɛnɛ yɔrɔ min na san kalo 12 tuma bɛɛ a ko ne sigiyɔrɔ bɛn bɛ o yɔrɔ ninnu de ma a ko i ka dɔn k'a fɔ belier tigilamaa minnu sa a ko n'u donna tasuma dadon yɔrɔ la k'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa ni Ala yɛrɛ ka ko tɛ walima ni Ala yɛrɛ sɔsɔ dɔw ye a ko n bɛ bɔnɛ dɔ lase u ma o bɔnɛ ye jumɛn ye o de ye n bɛ tasuma ka kasara lase u ma a ko nka ni n bɛ tasuma kasara lase u ma o de ye tasuma kasara ka teli k'u sɔrɔ u ɲɛ yan fan fɛ walima u farikolo yɛrɛ bakuruba la ka u jeni min bɛ kɛ taamasiyɛn u farikolo la u ka ɲɛnamaya banaw fana de bɛ bɔ o tasuma da de la ka caya donc la ko ni maa min ye Ala sɔsɔ kɛ ka ɲɛsin tasuma dadon yɔrɔ ma belier tigilamaa tɔgɔ la ayiwa i ka dɔn k'a fɔ n'o ye belier tigilamaw ye a ko i ka dɔn k'a fɔ ni jinɛ ninnu de bɛ lahalaw lase i ma ni tɔɔrɔya kow ye yaasa i bɛ se ka faamuya sɔrɔ ni Ala tala ka diɲɛ ye ka belier tigilamaw ta bi sɔrɔ tasuma de nɔfɛ ka caya o bamanankan ye jumɛn ye maa o maa n'i ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa dimi ko dɔ kɛ Ala tala la k'i to tasuma la baara la belier tigilamaa la a ka ca la tasuma bɛ se ka i minɛ ka na ni jenini siraw ye min bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ lase i farikolo ma kosɛbɛ o ye jinɛ ninnu ka baara ye ka ɲɛsin belier tigilamaa ma donc la ko nka ni o bɛ furakɛ o furakɛli nasira fana bɛ ule bolo u kɛn bɛ k'o walawala an ɲɛ yan fana yaasa k'i kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ko nin ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛna i ka dɔn k'a fɔ ayiwa buruju so filanan na n'o ye i ka dɔn k'a fɔ toro tigilamaw ye a ko i ka dɔn k'a fɔ toro tigilamaw ko cogo di a ko masa Sulumana a ko ne sigilen don i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna wa yirisunbaw de dugumala la toro tigilamaw olu ka jinɛ ifiritu ko a ko ule sigiyɔrɔ bɛn bɛ i ka dɔn k'a fɔ yirisunbaw de dugumala ma ani kaburudenw donc la i ka dɔn k'a fɔ k'ule bɛ sigi o yɔrɔ ninnu na ka lakɔlɔsili kɛ ule bɛ Ala tala ka baara de kɔnɔ a ko ni maa min ye walejugu ta ka ɲɛsin yiri dɔ ma toro tigilamaa la n'o ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna ayiwa sawuru tigilamaa ye ka tɔɔrɔ dɔ ta ka ɲɛsin yiri dɔ ma walima ka tɔɔrɔ dɔ ta ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ kaburu dɔ ma ni min ni Ala tala tati bɛɛ a ko ule ka teli ka u yɛrɛ yira i la i b'u ye yecogo la yecogo min bɛ n'a cɛ ka jugu k'a bɛ kɛ sababu ye ka hakililabanaw bila i la ani kunkololabanaw ani i ka dɔn k'a fɔ ayiwa nsɛmɛlabana minnu bɛ jigin i ka dɔn k'a fɔ adamaden gelenkala fɛ a ko ule bɛ o bila i la ka tila ka terimafɛn dɔ bila i nɔfɛ min bɛ kɛ sababu ye k'i ka ɲɛnamaya bila farati la ni nanzaraw ko ma ko danger donc la ule bɛ o bila i la f'a bɛ se ka taa laban hakili yɛlɛma kan k'a sababu kɛ nin waleyaw ye o kama ko toro tigilama n'a ka keku a kana Ala kota fansi ta ka ɲɛsin kaburu dɔ ma a kana Ala kota fansi ta ka ɲɛsin yirisunw ma n'o tɛ nin waleya nin b'a sɔrɔ o dugumala la sanɔgɔ n'i ma se dolodɔnnaw ma u bɛ furakɛ goya kosɛbɛ yaasa bɛ se ka faamuya sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ifiritu cɛ sabanan wulila a y'i kanto ko ya masa Sulumana a ko ne de bɛ i ka dɔn k'a fɔ buruju dolo sabanan de lakɔlɔsi o maaw yanni nɔ ayiwa donc la maa minnu bɛ bange ka kɛɲɛ ni o ye ayiwa ne bɛ olu lakɔlɔsi u ka walew la a ko i ka dɔn k'a fɔ buruju so sabanan an k'a ma Aljawzai kuranɛ kɔnɔ nanzara dolodɔnnaw kama ko Jemo a ko ne sigiyɔrɔ bɛn bɛ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa yirisun dɔw fana kɔrɔla ma n'o ye tamarosun ani ka taa se i ka dɔn k'a fɔ ayiwa ntɔmɔlɔsun ani ka taa se i ka dɔn k'a fɔ pɔmusun ma ani yiritimimanw dugumala ne sigiyɔrɔ bɛn bɛ o ma ani kaburudo kɔnɔna a ko n sigiyɔrɔ bɛn bɛ nin yɔrɔ damadama de ma n b'a la k'u lakɔlɔsi a ko n'i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna Jemo tigilamaw n'u donna nin yɔrɔ fan o fan na kaburudo kɔnɔna na walima tamarosun walima ntɔmɔlɔsun walima ka taa se o ɲɔgɔnna yiriw ma ani pɔmusun k'a sɔrɔ ni a ma kɛ ni Ala tala ka yamaruya ye u dun b'a la ka Ala kota dɔ labɛn ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ Ala tala ma
a ko mɛ bɔnɛ dɔ lase olu ma bɔnɛ min bɛ n'a bɛ tali kɛ kunkololabanaw fana kan n'o ye fa ye ani hakililabanaw n'o ye jatigɛbanaw ye ani ka taa se teremakow ma mɛ o bange u la fɔ bɛɛ lajɛlen ka u dɔn n'a taamasiyɛn donc la k'o bɛ kɛ tɔɔrɔ ye i nɔfɛ min bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya dɔ las'i ma donc la ni jɛmu tigilama ka kegu kaburudo kɔnɔna na kana taa fɛn kɛ ye fiyewu min ni Alahu Taala ta ti bɛn yirisumaw kɔrɔ n'o ye tamaruw ye ka taa se awa tɔmɔlɔsiw ma ani pɔmusiw ma kana Ala kota baara fansi kɛ ka ɲɛsin a ma n'o tɛ nin fɛn ninnu ka teli ka bagabagali las'i ma ni ka bana dɔ bila i la min bɛ kɛ kɔlɔlɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na yaasa i bɛ se ka faamuya sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ifiritu 4nan wulila k'i jɔ n'o ye jinɛ ifiritu 4nan ye ale y'i kanto k'ale la kɔlɔsili kɔni bɛɛ mɛ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa buruju so 4nan mɔgɔw ma n'a bɛ fɔ olu ma alisharitɔnu ni nazara dolodonaw k'a ma ko cancer a ko ni cancer tigilama a ko i ka dɔn k'a fɔ ale ka ko kɔlɔsili bɛɛ bɛ olu de ma n'u ye i ka dɔn k'a fɔ Ala kota ta ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ ayiwa jiboli yɔrɔw ma bawo ko ale yɛrɛ fana sigiyɔrɔ bɛɛ bɛ jiboli yɔrɔw de ma ji tɛmɛsiraw bɛ o la fala kɔnɔnaw baji kɔnɔnaw kɔ kɔnɔnaw an'o n'a ɲɔgɔnnaw ani ka taa se i ka dɔn k'a fɔ so minnu bɛ ni yelen tɛmɛnɛ u kɔnɔ ule sigiyɔrɔ bɛn bɛ o ma ani yɔrɔ minnu bɛ ni yelen ka jan yen na dibima yɔrɔw k'ule sigiyɔrɔ bɛn bɛ o ma a ko ni cancer tigilama fana y'i ka dɔn k'a fɔ kasara ko dɔ ta walima ka Ala kota ko dɔ ta ka ɲɛsin bajiw ni kɔjiw ma ani ka taa se awa dibifinw ma ka Ala kota dɔw boloda a kɔnɔna na a ko ule ka teli ka tɔɔrɔ dɔ lase i yɛrɛ ma tɔɔrɔ min bɛ yen n'a a dimi bɛ boli i yɛrɛ kɔnɔbara yan fan fɛ kɔnɔnabana min bɛ yen n'a tɛ sidɔn ani ka taa se farikolo yɛrɛ kolotuguda dimiw ma a ko a bɛ olu lase i ma dɔnnikɛlaw bɛ a ɲɛɲini ka dɛsɛ kɛ cogo dɔgɔtɔrɔsow la ani k'a dɔn k'a fɔ furakɛlikɛlaw bara ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ a la donc la a ko ni maa min ye Ala kota ta ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ saba jati ma cancer tigilama la a ko jinɛ ifiritu mɔgɔw olu jinɛ sitanaw ani ka taa se a jinɛ silamɛw ma u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka gɛlɛya dɔw las'i ma nin ko in kɔnɔ min bɛ kɛ kasara wale farikolo kan yaasa i bɛ se ka faamuya sɔrɔ ni Alahu Taala ka jɛn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ bɔ yen an bɛ na i ka dɔn k'a fɔ buruju ale so 5nan la a ko i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnna ale so 5nan a ye firitu 5nan wulila k'i jɔ a k'ale ka baara bɛn bɛ buruju so 5nan de kɔlɔsi a ko i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ bange ka kɛɲɛ ni o ye ayiwa a ko olu tigilamaw n'u ye kasara wale dɔ ta walima ka Ala kota ko dɔ ta ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ ayiwa bon yɛrɛ kɔnɔna ma ayiwa yeelen bɛ minnu kɔnɔ ani ka taa se i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛn ɲɛma n'o ye ayiwa kulubaw sanfɛlaw ye n'i ye kasara wale dɔ ta min tɛ bɛn Ala ma olu yɔrɔ 2 nin na ko olu bɛ degun lase i ka dɔn k'a fɔ ayiwa lion tigilama ma n'o ye buruju asadu tigilama ye a k'a bɛ kɛ sababu ye tuma bɛɛ farikololabana dɔ b'u minɛ min bɛ farikalaya ko fɔ ani jalibanaw donc la kasi k'u ja k'u bi i n'a fɔ kirikirimasiyɛnw n'a ɲɔgɔnnaw a ko o bana qualité ule bɛ o lase o tigilama ma a b'a ka ɲɛnamaya kɛ ni o farati ye ani o gɛlɛya ye nin ye lion tigilamaw ko ye yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ kɔlɔsi Ala kotaw la nin yɔrɔw la Ala kota nasiraw ka ca fɛn minnu ma di Ala ye olu de ko don olu boloda ka kɛɲɛ ni nin yɔrɔ 2 ye yɔrɔ 3 jati ye i bɛ nin kasara wale sɔrɔ lion tigilamaw la n'an bɔra yen an bɛna i ka dɔn k'a fɔ buruju so 6nan la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ horoscope so 6nan ye a bɛ f'a ma ko vierge nansarakan na an ko a ma ko sunubulatu a ko i ka dɔn k'a fɔ olu ifiritu wulila k'u jɔ a k'ule sigiyɔrɔ bɛn bɛ i ka dɔn k'a fɔ jiboli yɔrɔw ma ani yirisumaw ani foro daminɛ yɔrɔw n'a fɔ awa foro kura kari yɔrɔ donc la ule sigiyɔrɔ fana bɛnnen don o ma ani i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ ni nɛɛmaya bɛ o yɔrɔ ninnu na ka caya i n'a fɔ lɛ kɔnɔnaw u sigiyɔrɔ bɛnnen don o ma ani yɔrɔ dibimaw o fana sigiyɔrɔ bɛn bɛ o ma a ko ni maa min ye Ala kota kɛ nin yɔrɔ dɔ la kelen na n'o ye vierge tigilama ye a ko ale bɛ i ka dɔn k'a fɔ kɔnɔlabana banbali bila i la ka tila ka kunkololabanaw fana bila i la n'o ye kunkolodimi cɛjugu ye awa i na mɛn ka minnu fura ɲini fɔ n'i donna dolodɔnbaw kan i ka dɔn k'a fɔ a bɛ sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw de fɛ k'a sabu kɛ nin waleyaw ye sanɔgɔ ko k'o ɲɛfɔ i ye n'an bɔra an bɛna buruju so 7nan la an ko a ma i ka dɔn k'a fɔ alimizanu kuranɛ kɔnɔ nazara dolodɔnnaw kama ko balance ayiwa
kɛrɛnkɛrɛnna ifiritu 7 wulila k'i jɔ a ko ne ka kɔlɔsili bɛɛ mɛn i k'a dɔn k'a fɔ balasi tigilamaw la kɔlɔsili ma n'u ye tɔɔrɔ ta ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw ma awa ale Alahu Taala de bɛ kasara di i k'a dɔn k'a fɔ o jinɛ ninnu ma ka don e farikolo la o ye jumɛn ye a k'u sigiyɔrɔ bɛɛ mɛn i k'a dɔn k'a fɔ dugukolo ma dugukolo minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni a jiboli yɔrɔ ka ca dugukolo minnu bɛ n'a binkɛnɛ ka ca dugukolo minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'a furabulu kɛnɛ ka ca a ko ule sigiyɔrɔ bɛn bɛ o ma ani dugukolo minnu bɛ n'a tubaw ka ca i k'a dɔn k'a fɔ buruju mizanu tigilamaw n'o ye balasi tigilamaw ye a ko u sigiyɔrɔ bɛn bɛ nin yɔrɔ ninnu de ma olu jinɛ ifirituw kɔni donc la ko ni maa min ye i k'a dɔn k'a fɔ ala kotata nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na balasi tigilama la ka ala kota dɔ la kelen kɛ ye sanɔgɔ k'u ka teli ka tɔɔrɔ dɔ lasi ma n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa kurumisɛn k'o bɔ i kan farikolo fan bɛɛ lajɛlen ani u b'a fɔ bana kalite min ma i k'a dɔn k'a fɔ ko bonidaw u b'o lase i ma f'a bɛ kɛ i n'a fɔ maa dɔ ye fɛn dɔ bɔ i ma donc la joli tigɛdaw bɛ bɔ i la tuma bɛɛ minnu bɛ kɛ sababu ye nɛ bɛ bɔ u la minnu bɛ kɛ sababu ye hali kolo bɛ se ka bɔ a dɔw la a ko ni maa min ye ala kota kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu dɔw la balasi tigilama la sanɔgɔ k'i ka teli ka nin bana kalitew sɔrɔ n'i ma kunnaja sa a bɛ k'i ɲɛna de n'a fɔ dɔ ye dabalikila k'a sɔrɔ nin waleyaw de don donc la ko k'o ɲɛfɔ i ye n'an bɔra an bɛ na i k'a dɔn k'a fɔ buruju ale so 8nan la an ko a ma i k'a dɔn k'a fɔ el akirab nansara dolodɔnnaw k'a ma ko Scorpion a ko i k'a dɔn k'a fɔ ifiritu 8nan wulila k'i jɔ a ko ne ka sigiyɔrɔ bɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sobaw ma so minnu bɛ yen n'u korilen don ani so minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ n'u kɔnɔna ka bon nka tiɲɛ na dibi bɛ a sow kɔnɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ani tomongolow i n'a fɔ dugu wulila ka bɔ yɔrɔ minnu na o tomongɔrɔw k'ule sigiyɔrɔ bɛn bɛ o de ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ Scorpion tigilama n'u ye tɔɔrɔ ko ta i n'a fɔ ala kotata o yɔrɔ kofɔlen nin dɔra kelen na a ko ayiwa o ifiritu de bɛ kɛ sababu ye ka biɲɛdimi bana bila i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna Scorpion tigilama la ani kɔnɔna bana banbali ani ka taa se kunkolodimi jugu ma yaasa i bɛ se ka faamuya sɔrɔ ni Alahu Taala ka diɲɛ k'u ka teli ka teremafɛn dɔ fana bila i nɔfɛ min bɛ kɛ sababu ye k'i ka ɲɛnamaya fana bila i k'a dɔn k'a fɔ farati dangan na o ye danger donc la sanɔgɔ ayiwa lahala de bɛ o kan yaasa i bɛ se ka faamuya sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ayiwa ko ayiwa buruju ale so 9nan n'an ko a ma kuranɛ kɔnɔ el kawsu nansara dolodɔnnaw k'a ma ko Sagittaire donc la a ko ale ifiritu wulila k'i jɔ n'o ye ifiritu 9nan ye a ko ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ kulubaw sanfɛla ma ani sira fara yɔrɔw ka siraw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ o ma i n'a fɔ sira balonjɛ ani ka taa se yɔrɔw ma yɔrɔ minnu bɛ ni baganw bɛ lajamu a yɔrɔ la i n'a fɔ awa misigɛnyɔrɔw la ani wɛrɛ kɔnɔnaw la ani baganw bɛ mara koronogo minnu kɔnɔ a ko ale basigiyɔrɔ de ye nin yɔrɔ ninnu ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye kawusu tigilama ye n'an b'a fɔ ma ko Sagittaire ne ale ye i k'a dɔn k'a fɔ ala kota dɔ ta k'i dogo k'o kɛ nin yɔrɔ dɔ la kelen na a ko awa u ka teli ka bana las'a ma bana min bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ kɔnɔna bana banbali ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya hukumu kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ani sɛmɛla banaw ayiwa ɲɛnamaya hukumu kɔnɔ ani ɲɛ ka laafuli ani kuma bɛɛ farikolo ka kalaya donc la ko ule ka teli ka o bɔnɛ nin ta ka ɲɛsin Sagittaire tigilama ma o yɔrɔ kofɔlen nin na n'an bɔra yen an bɛna i k'a dɔn k'a fɔ buruju ale so 10nan la an ko a ma kuranɛ kɔnɔ el jadiyu nansara dolodɔnnaw k'a ma ko ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna Capricorne a ko i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ifiritu 10nan wulila k'i jɔ a ko masa Solomana a ko ne sigiyɔrɔ bɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa yɔrɔ dibimaw fana ma ani yirisumaw kɔrɔla ani ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ kulubaw kɔrɔla ma ayiwa ko n sigiyɔrɔ bɛn bɛ o ma ani yiri belebelebaw wo kɔnɔna a ko ne sigiyɔrɔ bɛn bɛ olu de ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ Capricorne tigilama e maa min mana ala sɔsɔ kɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ 3 dɔrɔn kelen ma a ko ni i k'a dɔn k'a fɔ ni ale ka waatiw de bɛnna a ko a ka teli ka i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛ ka laafu las'i ma fo ka taa i laban ɲɛ fiye la i ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka teli ka i k'a dɔn k'a fɔ kolotugu dɔw fana dimi las'i ma minnu bɛ kɛ sababu ye k'i fanga dɔgɔya farikolo ka laafuli la a bɛ kɛ sababu ye fana ka tɔɔrɔ lase kɔnɔbara yan fa ma f'a bɛ kɛ sababu ye don nataw la i bɛ se ka opéré banaw la o n'a nasiraw fɛ donc la sanɔgɔ nin bɛ nin cogoya la yaasa i bɛ se ka faamuya sɔrɔ
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ifiritu tan ni kelen n'a wulila k'i jɔ n'o ye verseau tigilamaw ye n'a m'a fama i k'a dɔn k'a fɔ ali daliwu a ko i k'a dɔn k'a fɔ o jinɛ wulila k'i jɔ a k'ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa yɔrɔ dibimaw fana ma ani kɔbaw ani bajibaw ani jibasigiyɔrɔw dibi bɛ yɔrɔ minnu ji kunna ka caya olu basigiyɔrɔ bɛnnen don olu yɔrɔ ninnu de ma a ko ni verseau tigilama donna a yɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ka ala kota dɔ boloda a kɔnɔna na a k'ule ka teli ka dimi kɔrɔ ka tɔɔrɔ dɔ lase i ma o tɔɔrɔ ye jumɛn ye o de ye jatigɛ bamali ye ani tɛ sunɔgɔ sɔrɔ tuma si ani farikolo awa ka dimi kolotugudaw la tuma bɛɛ ani ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ fasalabanaw ani ka taa se funufunu-banaw ma a ko o ka teli ka i k'a dɔn k'a fɔ verseau tigilama sɔrɔ n'a donna nin yɔrɔ kofɔlen dɔw la ka walejugu dɔ kɛ min ni Alahu Taala ta ti bɛɛ ni jinɛ ninnu de bɛ dimi a kɔrɔ ka nin waleya ninnu da ka ɲɛsin a ma n'an bɔra yen an bɛna i k'a dɔn k'a fɔ buruju ale so 12 la n'an k'a ma alhutu ni nansara dolodonnaw k'a ma ko poisson i k'a dɔn k'a fɔ a ko ale jinɛ n'o ye ifiritu ye ifiritu 12 de don a ko ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ baganmara yɔrɔ fana ma ani i k'a dɔn k'a fɔ foro kɔnɔnaw ani jitɛmɛsira misɛnmanw a ko ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ nin yɔrɔ qualité 3 de ma a ko poisson tigilama min mana ala kota kɛ nin yɔrɔ 3 dɔrɔn kelen na ni min Alahu Taala ta ti bɛɛ ule bɛ dimi i kɔrɔ ka tɔɔrɔ la dɔ lase farikolo ma o de ye dogoyɔrɔla banaw ani ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ farikolo ka kalaya bamali ma ani i k'a dɔn k'a fɔ bana minnu bɛ adamaden minɛ u kan kɔnɔna na donc la ale de bɛ o lase o tigilama ma f'a bɛ kɛ sababu ye ka i ka ɲɛnamaya bila danger la tuma caman ni bana ninnu ka tɔɔrɔyaw ye donc la ko i k'a dɔn k'a fɔ ale ka baara fana bɛn bɛ o ma ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jinɛ ifiritu cɛ 12 sanɔgɔ olu de i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna horoscope doloden 12 ule bilalen don kɔlɔsili minnu na ayiwa ni i k'a dɔn k'a fɔ doloden tigilama ye ala kota kɛ ka kɛɲɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw ye ule bɛ masiba ko minnu na se i ma bɛɛ lajɛlen kɛlen filɛ k'i ta lakali masa Solomana ye masa Solomana sɔrɔla k'u ɲininka a ko a bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ka kumaw fɔ fɛn jumɛn ye nin lakari ye n'a ye maa min sɔrɔ k'a sɔrɔ i t'a kalama ko adamaden ye jɔn ye i k'a dɔn k'a fɔ u sɔrɔla ka ala tɔgɔ fɔ ala tɔgɔ minnu bɛ dolo kitabu kɔnɔ yanni nɔ ayiwa nin babu kelen nin kɔnɔ yan ayiwa yaasa ka a tigilama furakɛ ni o ye ɲɛnamaya hukumu kɔnɔna sanɔgɔ o ala tɔgɔ kɔni bɛ an bolo kɔrɔ yan ni kitabu kelen kɔnɔ n'o ye hikmatu sulemaniya ye yaasa i bɛ se ka faamuya sɔrɔ ka nin kɛnɛya ka bɔ a tigilamaw la ni an yɛrɛ ka seko damayira ye ayiwa kitabu in tɔgɔ ko hikmatu sulemaniya o kitabu dɔ de don sanɔgɔ nin ye buruju so 12 ye masa Solomana ko min tɛmɛna ani i k'a dɔn k'a fɔ jinɛw ni ɲɔgɔn cɛ lakalili la sanɔgɔ a kunnafoni sɔn caman de bɛ kitabu in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ jinɛw kɛlen don ka baara kɛ ni dolo ye cogo min na ani ka dolo yɛrɛ cogoba cogo min na sanɔgɔ a dɔnniya caman de bɛ hikmatu sulemaniya kɔnɔ nka ala barika la n'an ka walanda bɛ taa la dɔɔni an bɛna s'a ma kelen kelen ni Alahu Taala ka diɲɛ ye sanɔgɔ kunnafoni filɛ nin ye a faamuna n tɛ baasi ye an bɛ limanaw fo hali bi hakili la aw ye faamuyali belebele sɔrɔ kuma in kɔnɔ karamɔgɔ Aruna Fane a bɔra ka walawalali min kɛ aw ye an b'a dɔn aw ye faamuyali caman kɛ a la n'o tɛmɛna karamɔgɔ Aruna Fane a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Ngolobugu ma n'i sera Kabala université kɔfɛ Ngolobugu bɛ Ngolobugu goudron baayɔrɔ ni maa min b'a fɛ ka taa karamɔgɔ Aruna Fane ka so n'i sera Ngolobugu goudron baayɔrɔ la i b'i jɔ k'a wele nɛgɛjuru sira la ni o de ye a ka orange 76 19 23 76 76 19 23 76 n'aw ye o wele karamɔgɔ Aruna Fane aw ni a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'a wele Malitel kan walima ka message ci a ma vocal la WhatsApp kan a bɛ se ka a ci nin numéro la walima a bɛ se k'a wele nin numéro la 61 91 11 85 61 91 11 85 61 91 10 5 ni ala sɔnna ma n'aw y'a wele o la aw n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ an bɛ taa technicien fan fɛ minute 1 an bɛ segin ka na ka tɛmɛ ni babu ye ni ala ma basi kɛ an na hali bi a k'aw sɔgɔlen to radio la. La
nebi alani kirafo ke na shego baba kunyundo sufi baba tarawele nebi na fane wele dolo yere du ye feju mende ataraka bo benda madola dolo taraka bo bena ni na nyana maya nti basi minnu bɛ ka an lamɛn arajo Dakan fiɲɛsuru fɛ an b'a yira aw la k'a fɔ karamɔgɔ Aruna Fane a bɔra ka walawalaliba kɛ aw ye doloko sira fɛ hali bi hakili la aw ye faamuyali belebele sɔrɔ nin na k'a yira aw la k'a fɔ maa minnu fana bɛ yen nɔ ni u ye i ka dɔn faamuyali sɔrɔ dolo taabolo la aw k'a dɔn k'a fɔ ko a ye dolo minnu fɔ fɛn o fɛn bɛ k'i yɛrɛ ye a kɔnɔ k'a fɔ ko juguman don i ka dɔn a dolo ala tɔgɔw de bɛ yan bari a bɔra kitabu min kɔnɔ a kitabu bɛ ale yɛrɛ de bolo a y'a kalan k'a dɔn ka sɔrɔ ka na a walawala aw ye. Émission partie filanan ni o ye tako filanan ye o bɛ kɛ appel ye maa minnu bɛ ni u b'a fɛ k'u ka taabolo jateminɛ i bangena don min na n'i bɛ o dɔn i date min na n'i bɛ o dɔn i bɛ o fɔ ka i tɔgɔ da a kan karamɔgɔ Aruna Fane a bɛ sɔrɔ ka jabili kɛ ka ɲɛsin i ma walima n'i tɛ i ka bange date yɛrɛ dɔn i bɛ se k'i tɔgɔ ni i ba tɔgɔ fɔ karamɔgɔ Aruna Fane a bɛ se ka jateminɛw kɛ ka jabili kɛ ka ɲɛsin i ma kunnafoni kunkuruninw na a bɛ se ka weleli kɛ o cogo la nɛgɛjuru sira ye 76 97 29 21 76 97 29 21 n'aw ye weleli kɛ o la ni ala sɔnna ma aw bɛ an sɔrɔ karamɔgɔ Aruna Fane a bɛ sɔrɔ ka jabili kɛ ka ɲɛsin aw ma 76 97 29 21 76 97 29 21 maa fɔlɔ bɛ an nɔfɛ an bɛ ale bisimila ni waati in na ani sɔgɔma. Ani sɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di. K'an wele ka bɔ min. Jikɔrɔni Para. I tɔgɔ. Mambi Fode Keita. Mambi Fode Keita. Mambi Fode Keita. Awɔ. Mambi Fode Keita. I ka date ye jumɛn ye? N ba tɔgɔ Awa Keita. Awa Keita. I t'i ka date dɔn wa? Le premier troisième mois 94. 89. Le premier troisième mois 89. 89. Awɔ. Basi tɛ i bɛ to lamɛnni na. D'accord. I ni ce. N'o tɛmɛna min ye maa filanan an bɛ taa o nɔfɛ 76 97 29 21 n'i ye weleli kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la. Allo a ni sɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di. I tɔgɔ. Fatumata. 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 I bɛ n kɔnɔ dɔɔni. I ko Fatumata Sogodogo. Awɔ. Le 10 4e mois. Le 10 4e mois. 1999. 1999. Awɔ. Basi tɛ i bɛ to lamɛnni na. Awɔ. Maa sabanan an bɛ ale ɲini sisan nɛgɛjuru sira fɛ min ye 76 97 29 21 n'i ye weleli kɛ o la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Allo a ni sɔgɔma. Ani sɔgɔma. Anba. Yakuba Kulubali. Yakuba Kulubali. Awɔ, n bamuso tɔgɔ Salimata Kulubali. Yakuba i tɛ ka date dɔn wa? Ayi bɔn n tɛ n ka date dɔn. I bamuso tɔgɔ? Allo. Baara gɛlɛyara Yakuba Kulubali an ma se ka date sɔrɔ an ma se ka i bamuso tɔgɔ sɔrɔ ni ala sɔnna ni garisɛgɛ donna la tuguni i bɛ se ka segin ka weleli kɛ. Allo a ni sɔgɔma. Anba. Ne tɔgɔ ye Bayi. Bayi. Awɔ, n ba tɔgɔ ye Mamu. I tɔgɔ ye Bayi i ba tɔgɔ Mamu. Awɔ. Baasi tɛ i bɛ to lamɛnni na Bayi. Awɔ, n ti date dɔn mais ko bange dɔw bɛ araba ye mais n ti date dɔn. Baasi t'a faamuna. Awɔ. Maa naaninan an bɛ o ta ka nɛgɛjuru sira jɔ o yɔrɔ la waati cogoyaw kama ni ala sɔnna a ma an bɛ taa maa naaninan nɔfɛ ni waati in na. Allo a ni sɔgɔma. Awɔ a ni sɔgɔma. Anba. Ne tɔgɔ Saka Keita. Saka Keita. Le 22e mois 77. Le 20e mois 12e mois 77. 12e mois. 12e mois décembre. Awɔ n y'a faamu. Voilà 77. 1977. Voilà. A faamuna. Ni waati la an bɛ nɛgɛjuru sira sɔgɔ o yɔrɔ la minnu ye weleli kɛ walasa maa naani min weleli kɛ
karamɔgɔ arna fane a bɛ se ka jaabili kɛ ka ɲɛsin olu ma nka Yakuba Kulubali ni ale bɛ se ka weleli kɛ yani an ka tila a bɛ se k'a ka date di cogo min na an b'ale dafa maa 5 la n'o ye Yakuba Kulubali ye nka ni Yakuba Kulubali ma se ka don maa 4 min bɛ an bolo an b'a da o ma ni Ala ma basi kɛ an na ni Ala sɔnna an bɛ taa technicien fan fɛ. Sufi Baba Tarawele Nebi na Fane Wele Dolo yere duye fenju mende ataraka bofenda madola Dolo taraka bofenda ni nanyana maya titano nani tanola Fane bidolo do tumabe kabakobe kaso Dolo taraka bojini tasumana Aleni fiya ni fogola jate minelu ya yira ka fomani fiya dundaga mani ni fena ni boduya Ala sonaka odoni dafa cheba mina ode aruna fane bidolo do tumabe kabakobe kaso dolo karamugo ka aruna karamugo do ubene lame ubako Itabudo bidugu koloka togo de nurul abusor Wani dona okono na ofie kelembi la doni adolo kibaru la temega bonye Nega aruna barigada Halibi ambe awfo aw ka danaya la ani aw minnu sigilen do kuma bɛɛ ka aname walasa dolo kuma minnu bɛ fɔ a bɛ se ka aw nafa cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔ la an y'o de fɔ aw ye in baara in dabɔra a kama ka na kumaso kɔnɔ yan dimanche o dimanche ka se ka aw bilasira dolo siratigɛw la ka se ka aw kalan dolo siraw kan aw ka se ka faamuyali kɛ dolo ko la cogo min na bari min ye karamɔgɔ Aruna Fane a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ min sabati bi dolo ko sira fɛ o ye nin ye aw bɛ se ka dolo dɔn cogo min na ka i ka dɔn aw mako ɲɛnabɔ ni dolo ye karamɔgɔ Aruna Fane bɛ o baara sigi aw ye aw ka dɔn diɲɛ kari o kari k'a yira aw la k'a fɔ an bɛna kuma min fɔ yan kuma in dɔnni kuma don bari an y'o de fɔ karamɔgɔ Aruna Fane ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye yanni i kana segin k'a fɔ maaw ye ne bɛ se nin fɛn in na n bɛ se nin fɛn in na ne bɛ se ka nin dilan n bɛ se nin na e kana fɛn fɔ mɔgɔw ye maaw bɛ min faamu n'i ko i ye dɔnnibaa ye a ka kan i ka fɛn fɔ maaw ye min bɛ maaw kalan a ka kan i ka fɛn fɔ maaw ye maaw yɛrɛ fana bɛ se ka u taabolo n'u nabolo dɔn dɔnni sira kan cogo min na o de kama dolo ye fɛn min ye karamɔgɔ Aruna Fane an bɛ na a bɛ sigi ka walawala aw bɛ se ka a faamuya cogo min na ni an sigira kɛnɛ in kan yan an bɛ o kumaw de bɔ an da walasa ka se ka aw kalan cogo min na aw bɛ se ka dolo siraw dɔn nka ni maa min yɛrɛ de mako bɛ mako wɛrɛ la dɔnni sira kan muriya sira kan o tigi bɛ se ka karamɔgɔ Aruna Fane sɔrɔ a yɛrɛ ka so ni o ye Ngolobugu ye n'i sera Ngolobugu la min ye karamɔgɔ Aruna Fane ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yen ma Kabala kɔfɛ université kɔfɛ Ngolobugu bɛ yen karamɔgɔ Aruna Fane ka aw mako dilan diɲɛ don o don ale sigilen bɛ o kama bari an y'o de fɔ ni an nana kɛnɛ kan yan dɔnni kuma an bɛ o de ta k'o walawala n'o tɛ karamɔgɔ Aruna Fane ka baara bɛn bɛ fɛn min ma o ye moriya de nka a kɔni ye an min yira an na o de ye k'a fɔ dɔnnibaa kɔni man ka kɛ yɛrɛlakalela ye dɔnnibaa man ka sigi ka kuma i yɛrɛ kan dɔnnibaa man ka sigi k'a fɔ ko e maaw ka taa i fɛ bari k'i bɛ se nin fɛn in na e bɛ min dɔn ani e bɛ se min na e kana o yira maaw la dɔnni sira kan i bɛ ka kuma maa minnu fɛ kunfin tɛ i bɛ ka kuma maa minnu fɛ maaw don minnu bɛ ko kalama n'u ye i ka kumakan mɛn ka tila k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i bɛ ka min fɔ ni nkalon don ni tiɲɛ don k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn u na wuli k'i sɛgɛrɛ o de kama an bɛ nin baara in dabɔ aw ye walasa aw ka se ka faamuyali kɛ aw ka kow taabolo la cogo min na o de kama dolo an bɛ don min na ko bi ka dolo fɔ aw ye ka tila k'a yiri ni Ala tɔgɔ bɔ k'a bila a ka so walasa aw bɛ se ka aw mako ɲɛ a la cogo min na karamɔgɔ Aruna Fane a bɛ nin baara in kɛ aw ye sanga ni waati kɔnɔna na o de kama an bɛ a da aw kulo kan maa o maa bɛ yen k'a fɔ ko a ka di e ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ e ka dolo ye dolo jumɛn ye
ika dolo yiminye kaseka o yiri soro ani ala togo ki ko ala wala sa ika nyina maya kono digum sene minum bika walma iba fe nyata minum ka sabati bolo kaseka iko ika dolo jirni ala togo la ibe wuli kaseka karamo arna fanema karamo arna fane sigura beneme ngulubuguma kaseka au kono ka au mako glancho mina walma au munu fana beni au yesasi soro ka do daga juru sirafe kuna fana mina di au ma kuna fana nguru ndo aw ka dala ka fo wati la ko do bari arajo wati la ko yi ambe wuli ma woro bina sigi an ko fe o de la ambe jabi min di aw ma jabi no ma jan ko sobe ka da aw kulo ka na ka di kika ko ira bela jeli fese fese ka nyina ma ya ira kono akan ata tabulu jumenka mun ka di ila mun mandi ila kan ga sira jumen bla kan ga tani sira jumen ye ibe bara min kan nafa ba kono wa kan ga bara jumen ke wala sa kan nafa soro akono na wulla ka sekar mo arna fane mangulu bugula abe nyefole ke awye wala sa obseka afamya tukumina aw ka armadiya tabulula bari ayodo fo dolo kono ko ka cha niye dolo filele ke kibe anyefa mo kono fiire ka nye iba soro abe tambata bari ibe kuma atigla mo ko nyina maya bela jelinka minu ira fana be ni deumbe ubolo nu ba fe ko ka deunga sini yesigla ka seka udon kishika bo nyen nyangata jugu na tawma dolo jirni ala to wala sa ka se ko soro abuli ka sekra mo arna fane ma ngulu bugula ure kama amba fo awye dolo e feminye abe kalanka nyedo nyo fo ye kuma chama ngo fente ngulu gele abe feminke na ija ibseki sigi ka yiri do fo ko ben banay furake o ni yo fo mawbo o laje nga dolo be abe kalane ka nyenyin ka nyedo o to ngulu gele ayi ure kama anyo de fo donin ko de chaira kusobe chaman do na ala uma nyenyini bari ni do na lati ina to ko soro sankele sanfla sansabana mawbi tunu ne yemati kuma kame tuni oti do do refe o yendu na la bare nye to wi ala chukumina ode kama anyo de fo doni mawye ni doni barabe ke akakala na kala na jama kulu mi men halini olu yibla ebe balo ka doni na yani sa donche ode la min kan garda doni mawye kuma be yani ka do min kono anyenyi ni ka nyedo ika sika barake ni ayi ode la binye doloye abeka wala wala awye chukumina ne ma fo atisika wala wala ma refe ta nga kadu abadinga kono ka wala wala ambe yoro mena ko bi amma ka dogon kosobe bari ali o dolo min fle chama fana yake ni kungulu gele yayi bari ni min sira ka horoscope ke o sika sigi ka dolo kuma fo o nga nyenyi ni be akubo nyona ambe o yoro fo o nyana ka gele kosobe mami be ni eba fe ka sikara mo arna fane ka su amba fo awye asigiro benemen ngulubugu gidron bayro ni aw siray aw seka aw joka wule daga juru sira flabe abolo min orange ani maliteli aw seka la soro uluka orange 76 19 23 76 biwolo fla ani woro ta ani kononto mugani saba biwolo fla ani woro mi segi daga juru sira kan 76 19 23 76 biwolo fla ani woro ta ani kononto mugani saba biwolo fla ani woro nawo wole karamo na fana yira kan daga juru sira oye walma aka malitel mi ni abse ka soro ula appel la abse ka soro whatsapp ka o 61 91 11 85 61 91 11 85 bi woroni kele bi konoto ani kele ta ani kele bi shegi ani duru nawo wole karamo na fana awbe asoro whatsapp sira fe ni daga juru sira nunu kan ni alama basike ana hakilla mamnu ye woleli ke uluka jabi di kuma sira bari labaw sabatira ma folo e maga mambi Fodé Keita ale bangana le premier 3e mois 1989 alhamdulillah mambi Fodé Keita dolo jati ko nyaajira ka Fodé bangali kara ka kenyani dolo so tani flanai anga makurane kono al hut nazara dolo dono kama ko poisson ani tara ka boji dolo la kusuba bangali kara ka kenyani dono arabai ka bangali ka kenyani arajaba kalo kile mugani nani kusuba nyina mebe ashi sambi saba ani fladema nyina me asaraga e bakoroy jala mugu jema bi faraga ka tadi silame doma araba dunya fe yiri kota wodi siri buluye aka dolo ala to ko de bi fara oka abi kunaye dogo kun kile wolo fla kono kusuba ma garjiga batigido nga hero bi damine krengere nani shiduna sambi saba ani wolo fla hakawla ala taala bisoga ko damine op ma fe walima na kura dolo jira na ala to ko la o be ke sabu yeni ga la teliya ka do garjiga la kusuba kuna fone suruma do wati to yakama ma flana min ye woleli ke o ye Fatumata Sogodogo
ale ka date le 10 mois 1999. Alhamdulillah Fatmata dolo jati ko nya jira ka fode ale de bangara ka kenya ni dolo ale so folloy an ga ma qur'ana kono alhamdulillah nazara dolo dono kama ko awa belie ni tara ka bon noro dolo la no e tasma dolo ni ga bangi ka kenya ni dondo sibiri do nyai awa ka bangi ka kenya ni awa seliba kalo kile mugani nani rafingalo jati fe nyina mebe ashi sa mugani fladema dolo jati o jira donc la nyina ma asraga e wuro jekkeme wuro blema keme ani koko kato fara nyonga ko dislame doma samedi dunya fe obe dugo ke wari jebe se ga glaka do atigala samedi jiri kota e zira farai aka dolo ala to de bi farao ka bi kona e dogo kun kle wolo fla kono na tawla ma garje ga batigido abe de go zoro furugo konina ne ga soro ga lafiya dona na tawla tasmala barau olu de kadi ala commerce kata se bulu la bara halifa ngana sirama kuna foli suruma fle ma sabana ye Yakuba Kulubali ale batoko ko Salimata Kulubali Yakuba na baye Salimata e dolo jati ko nyajira ka fode bangli kira ka kenyeni awa buruju so tane flana e anga ma kurane kono al hot nazara dolo dono kama ko poisson ani tara ka boji dolo la ka bangi ka kenyeni dono alamsa dunya e jeudi nyana ma saraka e saka jigi jemanye ka faga alamsa dunya fe ka tobi ajenya dumunila kama wele ubeje ubadu na dugo ke nywanye ka warje glay karo ka foko do atigala alamsa bara munu ngadala jila barau fanga na sirafe la bara na sirafe hali commerce na sirafe dona na tawla ma garjiga batigido soro de kasuma foka ta shise sambi saba ani shegi hakuma sambi saba ni konondo kado bi saba ni konondo Allah taala biso ka daw yele soro batigia na sirafe kuna foni suru mon vle aywa ale ko fe minye mami ndalendo alega o bay ye abato ko mamu bay na bay mamu ye dolo jati ko nya jira ka fode bangali kara ka kenyani dolo so duru nai anga makurane kono ikaro ka fo al asadu nazara dolo dona ka mako lion ani tara ka bon noro dolo la no e tasma dolo ka bangi ka kenyani dono araba do nyai yiri kota e siribuliye aka dolo ala to ko de bi farao ka bi ko nai dogo kun kle wolo fla kono ikaro ka fo saraka e awa bakoro no e bache mai ani jela mugujema ku franyo anga kata di islamedo ma araba do nyafe obedu ko ke do na tawla ma garje ga batigido tasma la bara bulu la bara service na sirafe hali commerce na sirafe tasma la bara wala olu de kadi alela mala surumana kuna foni fle sanogo aywa malama oye Shaka Keita ale ka date le 20 12e mois 1997 alhamdulillah Shaka dolo jati kono nyajira ka fode ale bangara ka kenyani dolo so kono ndonai anga makurane kono el kausu nazara dolo dono kama ko sagittaire ani tara ka bon noro dolo la no e tasma dolo ka bange ka kenyani dono tarata dunya e mardi ninga bange ka kenyani jomene kalo kle tanye parafingalo jati fe no e Allah talaga kalo jati nyina mebe ale shi sambinani ani sabama dolo jati e ojira ana nyina me asaraka ode awa wara saga jigi fimani jema barbar ledo sagamina ko faranyanga ikaro ka fo ko faga ayre kaso ka tobi aje dumila ka mo wele ubeje ubadu na dugo ke nywanye ka warje gle karo ka fo tarata ko do ategala no e mardi yiri ko tay nyama buluye aka dolo ala to ko de be sega faraoka abi ko nay dogo kun kle wolo fla kono serisi bunda munu sigile do dugolo ko nyana boli kunga ani dugolo ko projet uka ale be sega ta o sirafe nay nazara kalange bulu bara na sirafe fe munu me no be do dugolo la ne fe munu me bo dugolo la abese ko lu bara bulla bara na sirafe ina fa abese ka commerce fana ke olu fana la o choko kelela fe mun medu dugolo la ne fe mun mebo dugolo la mun bela jele bara de kade ale la commerce na sirafe o ado ma garje ga batigido soro sena ka tele ka nyesha manga te basigi tasma dolo de be oke yasa soro ka basigi ko nyefla ka ko dolo jira na ala togola wali ma fo shiga se sam binane ane wolon fla Allah taala biso ka duguje yena tige herawla ko ni fleni ye kuna foni surumawna sanogo yasa ka dai kloka pasite hakilla mamnu nye wuleli ke kaban family soro la baro kono kasabuke ukumbe fami nyini uyeni nga anya fa nyina ngo wati la barado kuna foni surumana ndo kanyeshi auma ayrabe wati mina sisa wati re corona kaba nga amba fawye ni mami magobe karamo arna fanela obseka awule ayra kan ga jurusraka noye 76 19 23 76 biulo flani woro tani kononto mugani saba biulo flani woro minye aka malitali obseka awule wala obseka message ama whatsapp ka 61 91 11 85
61 91 11 85 a bɛ se ka message ci a ma WhatsApp kan a bɛ se ka wele o numéro la. Ayiwa karamɔgɔ arna fana waati cogoya kama kumakan minnu bɛ i bolo yani an ka bɔ jamukan in kɔnɔ kala se lamɛnbagaw ma ani ladilikan. Sanɔgɔ n bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo maa o maa n'u sigila k'an lamɛn an b'u bɛɛ lajɛlen fo n y'a f'i ɲɛna dimanche tɛmɛnen an yɛrɛ ka dugu la Doyi la dimanche o dimanche 17h ka taa bila 18h la sanɔgɔ ne ni e bɛ jɛmukan minnu kɛ yan u b'a latɛmɛ u ka radio kan radio in tɔgɔ ye ko Jamako an bɛ Doyi la ka bɛɛ lajɛlen fo awa i ka dɔn k'a fɔ k'u ni ce u ka lamɛnli ɲuman na maa min yɛrɛ kɛla sabu ye o y'an ka fulakɛ n'o ye so ye an bɛ so fo k'a wale ɲuman dɔn bawo son ninnu de bɛ ci ale ma WhatsApp sira fɛ ale de b'u bila i ka dɔn k'a fɔ direct fɛ Doyi la yen nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tali k'a la cogo min na k'an yɛrɛ karamɔgɔ du fo Doyi la dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye Wɔlɔmɛnkin ye ayiwa Ablaye Sangari ka karamɔgɔ bari nɔgɔni don Ala ka hinɛ yɛrɛ karamɔgɔ la n'o ye Ayuba Sangari ye k'a fɔ ayiwa Ala ka lahara sɔnsuma ye yarabi a n'a a densanumanw Ala ka diɲɛ yɛrɛ fana nɔgɔya u ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ayiwa an bɛ an yɛrɛ ka ayiwa terikɛ fɔ n'o ye Jarasuba Ibrahima ye Bakɔ Jikɔrɔni Golf la yan k'an yɛrɛ fa fo n'o ye Alassane Diallo ye i ka dɔn k'a fɔ Golobugu sigi la Musa Tarawele ka fo n yɛrɛ terikɛ don Tahiri don tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Aminata Jakite a ka fɔ yiriden feerela don an ka baramuso don yɔrɔ bɛɛ mɛ i ka dɔn k'a fɔ suguda Mangolobugu la ka ɲɛsin gidɔrɔn ma coyi yaasa bɛ se ka faamuya sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna an yɛrɛ karamɔgɔba fo Muhamadu Antando Karambe y'a fɔ ayiwa Bangɔni Numurubugu la ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ ayiwa Imamu Jara fo Ibrahim Jara y'a fɔ Kabala Merida la misiri min bɛ ale ye o alimami ye an burankɛ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna karamɔgɔ Yusufu ye y'a fɔ Kabala gaributigi don an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ani i ka dɔn k'a fɔ Mali dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen ani Aruna fana kanubaa bɛɛ lajɛlen maa o maa n'u sigila ka jɛmukan nin lamɛn kɛrɛnkɛrɛnna Najimu Dini n'o ye n yɛrɛ ka ayiwa jɛkulu ye n b'u bɛɛ lajɛlen fo u ni ca u ni baara ka i ka dɔn k'a fɔ k'u sigi b'a ɲɔgɔn kan zikiri lagare k'a fo ani ka taa se français ma k'u bɛɛ lajɛlen fo ani maa o maa n'u sigila k'an lamɛn sanɔgɔ an na dugawu kɛ ni ka kuma tɔ laban e bolo dimanche wɛrɛ Ala k'o jira an na sanɔgɔ yarabi i n'a fɔ a bɔra ka a mɛn cogo min na karamɔgɔ Aruna Fane an y'o de fɔ aw ye aw bɛ se ka a wele a ka nɛgɛjuru siraw la n'a ka di maa min ye ka taa a ka so a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Ngolobugu ma Ngolobugu gidɔrɔn banyɔrɔ n'i sera Ngolobugu gidɔrɔn banyɔrɔ la dɔrɔn i b'i jɔ i bɛ karamɔgɔ Aruna Fane wele nɛgɛjuru sira fɛ min ye a ka orange 76 19 23 76 76 10 23 i bɛ se ka karamɔgɔ Aruna Fane wele o la 76 19 23 76 min ye a ka Malitel 61 91 11 85 61 91 10 85 n'i ye a wele nin na i b'a sɔrɔ walima n'a ka di ye ka message ci a ma WhatsApp kan i bɛ se ka vocal bila nin numéro fana kan WhatsApp kan ni Ala sɔnna ma karamɔgɔ Aruna Fane a b'i jaabi WhatsApp sira fana fɛ k'a yira aw la k'a fɔ karamɔgɔ Aruna Fane a bɛ lasɔrɔ nin sira ninnu de fɛ ni Ala ma baasi kɛ an na an b'a fɔ aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ bi ta nin ye o ɲɔngiri waati selen wassalamu alaikum.